Sangare, temen. Olasa aslamu. Naam. Anzigira herela, ala kawuli herela. Amin ya Rabbi. Amin ala fe herela, ala ko kanye. Amin. Amin sira toro mi je ani lahara ala kan kishama. Amin ya Rabbi. Anga jamana Mali ala ka lakana. Amin. Ala ka kishi. Amin. Ni Sayyidina Aliyu yara bunyana barkai. Amin. Sallallahu Mustafa Karim. Wassalim. Sangare. Temen ya mise. Oko aslamu namurai. Naam. Shuina. Aha. Anyalaidu minda. Naam. Sayyidina Ali ka jina kolo kasheti. Naam. Niya woro na damine toy. Cie, sigat Allah. Odo. Sangare. Imam Ali. Naam. Ani jine kafiru we nyondoro minge kolo kono. Naam. Bir zatil alamila. Aha. Ni ala sona niyazi ko woro nae. Cie, sigat Allah. O keneka. Sangare. Sangare prati. Sayyidina Ali. Naam. Karam Allah wajhahu. Cie, odo. Bilibile. Sayyidina Ali. Naam. Azadullah al-Ghalibi. Cie, odo. Saja. Sayyidina Ali. Naam. Badr Aliyu. Cie, Bamurutigi. Sayyidina Ali. Naam. As-Sajjaja. Cie. Sayyidina Ali. Naam. Al-Yamurullah. Aha. Sayyidina Ali. Naam. Habiballah. Cie. Sayyidina Ali. Naam. Asadullah. Cie. Sayyidina Ali. Naam. Cheminna ala kira deme. Aha. Sallallahu ta'ala wa sallam. Wassalim. Nani. Aha. Anaka navule. Naam. Naka mbamruwe. Cie. Ka kafiru fa. Wallahi. Ka nafigu kele. Cie. Fodine jora. Sangare. Okay. Arachi angata. Temen ya mise. Tende. Tende. Sayyidina Ali. Naam. Chemin dogo ka giri. Aha. Aliyu. Naam. El Aliyu. Aha. Bilibile. El Aliyu korode. Naam. Ko fengorotali. Cie. Sigat Allah. Odo. El Aliyu. Naam. Fengorotali. Bilibile. Sayyidina Ali ma korotali ye. Cie. Allahu ta'ala fe. Aha. Sayyidina Ali ma korotali ye. Naam. Bonya tigi kira Muhammadu fe sallallahu ta'ala wa sallam. Wassalim. Sangare. Bilibile. Ugo angata. Chemi. Naam. Ala ye jiye doni be kalfa chemina. Cie. Sigat Allah. Azadullahi. Bilibile. Al-Ghalibi. Wallahi. Uraba. Sayyidina Ali. Naam. Chemi mi kuma chebe ngena ga kuma be. Aha. L'homme n'est ni son père, Naam. ni sa mère, mais l'homme n'est que soi-même. Naam. Bilibile. Abi kuma kene o kene ka. Abi nefo. Cie. Sigat Allah. Ale ti kuma fiyewu. Naam. A jigi dalen ko a fa kan. Aha. Ale ti kuma abada. A jigi dalen ko a ba kan. Bal n'ale bɛ kuma a bɛ kuma n'a yɛrɛ de ye. Sangare. Sigat Allah. Asadullahi. Naam. Al-Ghalibi. Bilibile. Cɛ min tɔgɔ mana fɔ a bɛ fɛɛrɛ jugutigi ka fɛɛrɛ tila a la. Allahu akbar. Cɛ min ye jolibaw bɔ kafiri joli. Naam. Cɛ min ye nbamuru nɔɔni kafiri joli la. Cɛ min ye fasigi fa. Naam. Cɛ min ye jinɛ kafiriw tereke ni u tɔn wɔ. Cie. Sigat foyi t'a la. Asadullah. Bilibile. Al-Ghalibi. Cɛ min n'i y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn cɛw y'a dɔn. Cɛ min n'i y'a tɔgɔ fɔ Naam. cɛw y'a dɔn ko nin ye cɛw la cɛ kumaba dɔ ye. Cie. Sigat Allah. Asadullah. Bilibile. Sayyidina Ali ni foyi tɛ kelen ye.
ala yɛrɛ de y'a bonya wa ala y'a kɔrɔta tiɲɛ don wa ala tilala k'a bila koba bɛɛ ɲɛfɛ karama ko fayida ko bonya ko ala ye Seydina Ali bila bɛɛ ɲɛkun na tiɲɛ siga foyi t'a la Sangare asadulila belebele ani foyi tɛ kelen ye ayi Seydina Ali kiri foyi mana kira salen kɔ ko nana se Imam Ali ma ko Ali ko n b'a kɛ cogo di o tɛ yen Allahu Akbar Muhamadu taale ko cɛ min y'a dusu gosi n'a yɛrɛ ye n y'a bɛɛ dɔn a ye ɲininka bɛɛ la n b'a bɛɛ jaabi belebele a ye kirabu filɛ kira salen kɔ kiri minnu nana n'u gɛlɛyara karamɔgɔ dɔw dɛsɛra ka kiri minnu tigɛ masakɛw dɛsɛra ka kiri minnu tigɛ o bɛ to k'o kiriw de kafo ɲɔgɔn kan ka t'o di Imam Ali kelen ma Allahu Akbar belebele ko n'a dɛsɛra walasa an ka se ka lebu yira kira somɔgɔw la ayiwa ala bɛ sɔn ka dɛsɛ ayi abada la asilamu n'a ye Seydina Ali dɔn an bɛ sigi min na an bɛ mɛn yan dɛ n'an y'a dɔn walahi an b'a kanu n'an y'a kanu an b'a dɔn ye an na diɲɛ ani lahara siga foyi t'o la ni ale tɔgɔ fɔra dɔrɔn i walawala nka ale ko ni ale tɔgɔ fɔra ko nafiki fari bɛ fa o tiɲɛ tɛ dɛ Sangare ale ko kuma fɔra n'i ye cɛ o cɛ fari falen ye Imam Ali ko nafiki don a t'a dɔn a kan ka min yɛrɛ kɛ bilen siga t'o la ale tɔgɔ mana fɔ a bɛ fariw de foni mumini ni muminatu siga foyi t'o la Sangare n bɛ dɔ d'i ma don dɔ a fɔ cɛ dɔ delila ka juru don cɛ dɔ la sanu caman a ye sanu juru don cɛ min na waati kɛra fo ka waati jan tɛmɛ sanu ma segin a juru ma sara min ye sanu juru don o de nana jurutigi wele ko mago b'i la o ye ɲɔgɔn ye so kɔnɔ ayiwa jurutigi ko n mago bɛ n ka sanu nafolo la n ye sanu kuruba min d'i ma depi o waati jan n bɛ fɛ k'a segin ma n mago jɔra a la ayiwa cɛ ko ale t'o kalama ko ne t'o kalama fiyewu ayiwa k'a fɔ ne ye jurutigi bolo sanu kabi wolo la ne hakili t'o la o tuma a ko cɛ ma ko jɔn ye seere ye a ko ala ani e ni ne cɛ danaya jurutigi ko ne hakili foyi t'o la ne yɛrɛ ye miiri ka dɛsɛ ne hakili foyi t'a la k'a fɔ ko wariko dɔ la ne ye cɛ jango sanu ko ayiwa bara wulila a ma kɛ mɔgɔ ɲɛna papiye t'a la fana o gɛlɛyara o nana se sariyatigi fɛn o fɛn ma maa si ma se k'a tigɛ ayiwa n'u sera kiribulon min na u b'a fɔ jɔn ye seere ye sanutigi a b'a fɔ ne seere ala ani cɛ ka danaya o don o tuma a bɛ bila ko taa seere ɲini n'o tɛ an tɛ se ka kiri tigɛ seere dun t'ale la ni ala tɛ ala dun tɛ wele ka na ayi a dɛsɛra waritigi jigi tigɛlen a ye Seydina Ali tɔgɔ mɛn waritigi jigi tigɛlen a ye Imam Ali mankutu mɛn a nana ko ya Imam i k'a dɔn ne ye juru don mɔgɔ dɔ de la sanu kurukutu a tigi n y'a kani a ko k'ale hakili tɛ juruko la ayiwa n bɛ fɛ k'a wele i fɛ yan n k'a kiri kɛ ayiwa Imam ko taa ko a ka na Allahu Akbar o fila nana se Imam yɔrɔ la u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la Seydina Ali ko a ye sɔsɔli dabila mun bɛ sen na a y'a ɲɛfɔ jurutigi ko ne ye sanu kuru juru don karisa la n y'a wele kunun n ka kan ka fɛn sara a ko k'ale hakili tɛ wariko la n bɛna cɛ ayiwa ne dun y'a don a la ni ala cɛ la o yɔrɔ la a ye jurutigi ɲininka ko yala ko juru b'i la wa o y'i kale ala la ko walahi wariko ma tɛmɛ ne cɛ tile kelen n tɛ wariko foyi kalama n'a cɛ n ma deli ka juru taabolo foyi la ayiwa Seydina Ali kunkolo fili a y'a kunkolo kɔrɔta a ko jurutigi ma yala e ye juru don cɛ la yɔrɔ min na jɔnni kun b'o yɔrɔ la n'o ye seere ye o ko tiɲɛ na wari ma di maa si ɲɛna papiye bɛ wari la wa o ko papiye t'a la k'o tɛ baasi ye
ايوه اي نسين جرتني ما اخو جرو كيما تفتو وكل ما تا والله نعم هي كلفه بلا ايوه سيدنا لكم دباشي اخو جرتني ما اخو ما اخو كيا دولا اي شيره مويه تشكوني شيره على اني تشدنا ودو الله اكبر سيدنا لكم ومن ينغكلي يلا هبه جرو دولا مامي مغو شيمتا واكا اورولاي ايوه ako yɔrɔ la ko mɔgɔ si ma taa bɔ an kan ko bɔn baasi tɛ min ɲininka kun e bɛ juru dɔ la yɔrɔ min yiriju foyi kun t'a kɛrɛfɛ yiriju min ni an n'o man jan cɛ ko payi ko wari yɛrɛ juru sanu juru donna la yiri dɔ jukɔrɔ seyidina ali ko cɔ o tuma e ka sin ka taa fɔ yiri ɲɛna ko seyidina ali ko k'a ka na yan sisan t'o fɔ ka na. Allahu akbar bilbile o kɛra min kɛ a ko jurumandigi ma min ko juru t'ale la ko an k'an sigi an k'a kɔnɔ a bɛ taa yiri wele ka na sisan n b'o ɲininka n'a b'i la n'a t'i la. Allahu akbar kabako seyidina ali ni cɛ y'i sigi dɔnni ye kabako ye sa wallahi dɔnni tɛ sɛbɛ sa ayiwa dɔnni tɛ kalan o ala b'a di maa ma min y'a ja de wattaqullaah kɛrɛnye ala a ye sira ala ɲɛ ala ma fɛn d'a ma min tɛ mɔgɔ si la tɛmɛ misɛ dɔnni caman bɛ ala de la wallahi tiɲɛ don seyidina ali cɛ sigi bɛ baro la cɛ dɔ in dara yiri nɔfɛ ka na yɔrɔ yiri kɔni tɛna o ayi o taara o mɛnɛ dɔɔni min kɛ seyidina ali ko cɛ ma ko i ka cɛ mɛnna dɛ o fɔlɔ min kɛ cɛ in ko k'a yɔrɔ ka ja koyi Allahu akbar o kɔrɔ ko ja donna la k'a yɔrɔ ka ja dɛ k'a yɔrɔ ka ja dɔɔni dɛ Allahu akbar abaraji kabako seyidina ali fɛn tɛ kelen ye siga t'o la u y'u sigi ka waati kɛ min kɛ ko i ka cɛ mɛnna dɛ ko kɔrɔ bɛna kɔni ayiwa ko a yɔrɔ fana ka ja dɛ yɔrɔ jumɛn ayiwa juru dɔwɛrɛ kɛ o kɛra min kɛ cɛ nana ko i ka juru b'a la ko taa n'a ye a b'a sara Allahu akbar ala k'an kunna ja n'i ko ka ɲini kuranɛ na i bɛ kuranɛ kɔnɔ i bɛ bibulu la wa i bɛ zaburu la wa i bɛ ninjila la wa a bɛ tawureta la o tuma nin bɛ isɔriso la wa n ko nin ye ala ka dɔnni de f'o ma ko ilimul hikma ilimul batin n ko ala y'a bɛɛ di cɛ kelen min ma o tɔgɔ de ye ko seyidina ali karamallahu wajahu ni y'an sigi ko wɔɔrɔnan ye ani jinɛw ka tarabasoli la wallahi siga t'a la ala k'an kunna ja ala k'an nafa ni imam ali barika ye kira na zuriyaw kama sallallahu rasulu tɔgɔkɛ naam La 6e partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. a ko nin ye seyidina ali ni jinɛ kafiruw ka ɲɔgɔn kɛlɛ ani npamuru ɲɔgɔn nɔgɔya ani ɲɔgɔn neni ani ɲɔgɔn tereke a kasɛti siɲɛ 6 na On cherche la protection auprès de Dieu. Ami taga ɲini ala faama fɛ se bɛɛ bi sigi ala min ma i b'i janto la ayiwa i bi diɲɛ fɛn o fɛn kɛ ala taga ɲini ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ayiwa sitana ma ɲi dɛ siga t'o la foyi ma ta tiɲɛ hasidiya i yɛrɛ bonya mɔgɔ o mɔgɔ ye yɛrɛ bonya birifini biri la ala y'i dɔgɔya bilahi tiɲɛ don siga t'a la a ye ɲɔ munya dɛ ayiwa o la ala kira ye wele bila ko haramu ye yɛrɛ bonya ye a y'a yɛrɛ dɔgɔya ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn bonya nka ne bɛ y'a yɛrɛ yanga cɛla k'a yɛrɛ bonya k'a bɛɛ ka jɛ k'o dɔgɔya haramu ye yanga ye mɛ ni bɛ y'a yanga haramu yɛrɛ ye i suriliw ye Allahu akbar sangare ala ko mɛlɛkɛw ma a ye na sudi bi adama ye mɛlɛkɛ bɛɛ y'a kɛ fɔ ale kelen ye sitana tiɲɛ don nka o y'a sɔrɔ e ye san 80,000 kɛ a bɛ alabato la san 80,000 a bɛ ala wele san 80,000 a tɛ foyi kɛ ni tiɲɛ tɛ mɛ tile kelen jogoden kelen ala y'a ta tiɲɛ k'a dɔgɔya subhanallah yɛrɛbonya kelen a ma ɲi kojugu don dɛ a ma ɲi ala k'an kisi a ma naam Contre les féticheurs. ala k'an kisi dɔmɛw tɔɔrɔ ma n'o ye yafaɲugu yafaɲuma fila fara ala ka gɔni o
وقالوا يدري على كو مغمم أولى ناينجا أولى مغمم أولى ميا فولا كو دار جننا وفوبولي سنا كوبولي سو جرموه على كو أتيا فا على كيا كو أتيا فا والله نيسر يورو ربي جنو يورو بالله جندو سيكا فويت الله جرمو تكو بادو سيكا الله على كان جيشاما نعم contre les animistes. ala kangi ci flan nga fo toroma politiku amin justono ni politiku ala kangi ci toroma amin na contre les hypocrites ala kangi ci joro so toroma amin sayyidina ali masra fo nye jena fo ni roy allahu akbar jiju goro sa سيدنا عليكو هو كافر وتسع على الله جاهل وتسع على الله هم من علي بيفا نو بي علي كرفا نو كوابس علي نوفا هو علي بيسرا ودني صب علي باير دو ما كو اسلاميه ولا بيسك علي فا تشينو سيغاتا امي سماره اسلامو والله نعم نيدفلاتيه باشي باي تشيندو امي مو نيدفلا نيشي اباكا جوما فلاكي دو سيغاتو الله سماره ايا غليا انيكلو بميفو مغوما اوكاكي تسكوتاي ايوه ني نيبي جوما فو تسكون كويرا ايوه انا نيرو جانيا نابي نيما فو تسكون كويرا انا غريلا ايوه مكايرا كوباشيتيلا كايرا كوكو كانوغو كاسرو كوكا غلي حاسيريا ني نيواني جوغيا ني جافا نعم امي ولا منافقين باشي باي والله امي نعم contre les renégats. contre les renégats مؤمن بالله يرما نيغا بولو تورما امين اسلامو ونيونا چاما بيتر سيغاتا الله نافقي فاسقي چاما بي منو بالله يرما نافورا بورا برشو كننا يفا صبراندا يبغلكيندا تنوغلانغلي سري سوغروندا انامي بمغويا كييانغا دوني زوركا بوردي مونا جانيغي بادوتا كييانغا ايوا كييانغا نو بوسو بيمي بيري بيمي بلبل بيكونو ديزانفي بيكونو نغوماني بيتا كييانغا ابي فيما كو ارينغا مغو من بالله يرما أنا ما أدري كم غيره دوها. تشندو. نعم. contre les mauvais marabouts. على كانغي شموري تقول تورما. آمين. مركب ركولي. هرجع شنينجا. ورملي ميتاچه. ناجي يرجولا. تك يا ديشو. سما كنا يا يلو. سما كتا يا يلو. ميدو فليندرولا. ما دو كبرولا. ميكا كلاموچه. ميكا فروكوچه. ميكا دموچه. نمبه موريكا فري موريجو كباري. والله. على كانغي شاتورما. آمين. نعم. contre les mauvais hommes et femmes. على كانغي شي تشدغني مسجو تورما. آمين. أو باشي بايدرا. سمارة. أمي. تشدغني مسجو ما يندرا. أمي. جي جانمه. ويلي فلا دولا كريني. ni ala ye muso so cɛjugu o kɔrɔ ye ko ala y'i don jarama kɔnɔ jɛnɛya billahi subhanallah wani ala ye cɛ o cɛ sɔn musojugu kelen la o ye ala jɔlen i jɛnni ka jɛnɛya lahara ta ko tɛ fɔlɔ la jɛnɛya subhanallah fati sir contre les mauvais rois. ala k'an kisi masajuguw tɔɔrɔ ma amin masakɛ kafiriw tɔɔrɔ ma ala k'an kisi o ma amin naam contre les mauvais djinns. ala k'an kisi jinɛjugu tɔɔrɔ ma amin seyidina ale ni minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma amin o jinɛ kafiri ninnu ne abdul asifa o jinɛ kafiri ninnu ne furu cɛ Chindu. o jinɛ jugu ninnu ne musow ka denko gɛlɛya wallahi o jinɛ jugu ninnu ne du ci Chindu. ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma amin naam Et contre tous les maux de la création. ala k'an kisi danfɛn bɛɛ tɔɔrɔ ma amin kana ɲinɛ dɛ aywa seyidina ali imam ali ani jinɛw y'a bila yɔrɔ min ni ala sɔnna an b'a ta yen o ka kan jinɛw mana baara min k'a la a n'a bɛna baara min da jinɛw kan naam a tɛna k'i kɔ a bɛ k'i ɲɛna siga t'o la naam
Après, on commence avec le nom de Dieu. Le clément qui manifeste sa clémence. Le miséricordieux. Ako Sayyidina Ali bunya kama ka bi faida do dia bismillahir rahmanir rahim ka ndilla ka chamo bi nga shuina na fendi moka abi fode ma ko faida erevei sangara ya tamanyamse dalum me mo kunu ka beni mo be wati binai akbar Allahu akbar duguje mine ka bismillahir rahmanir rahim tubulo galudu aywa kana telefoni bila réveil la fiu kana ma bila ko ki kunu fiu kani muso bila ki kunu fiu kani che bila ki kunu fiu kani siginyo bila ka ki da kongo fiu wallahi ni ya ki abi da kongo Allahu akbar dolba bismillahir rahmanir rahim ngai ala ka manduru do de ko manduru ila ala réveil ila ala ni ala ka kunu na abi tende re ko wuli sangara ni mogo be ere mina abi wulu ka benuwe ni mogo be minute mina nga bi wuli ka benuwe ni mogo be ali segori min gadaka abi tede ka benuwe Allahu akbar mais ma dawla hali je telefoni bangunu snogo mana bunya ni ya wuli ka taka bwala ka kla kida cendo akoni ayuku awo imo wuli ko ninga yuku sigatalla ma ni rebe bi wuli I wuli le ko ibina minga sa aywa no tabi wuli sigatalla bismillahir rahmanir rahim faida chama mbala ni bini da mbal make mbara muso ni bini da amina dama sayyidina ni nyada kama namboya ya bane dre ngai aywa ni amin ni glass rosa ni datoy iba fo bismillah Allah nabina ndakas noko ibi sarallah bismillah Allah nabina ndakas noko arrahman Allah ikaneku arrahman Allah ikane wuli aywa israla bismillah Allah nabina ndakas noko arrahman Allah ikane kunu aywa arrahim Allah ikane kunu ka bani shu 10 minutes mugaye ni ni mbadro kana fo blida Allahu akbar 10h 22h20 baru an ni stade du bilama ala tifa la ilaha illallah ala tifa fi focus la ilaha illallah bismillah ala nebinanda arrahman ala ikane kunu arrahim ala ikane kunu ka bani fajire choy mutri kanyolo aywa Allahu akbar robre inyetu sangara o misiri kanyolo dabi dugje bi se ka jebe mne fo ikili Allahu akbar ya parwo aywa adalla ko inda yishuna la idato ablala ke aywa réveil direct do anya zini ala to barka mai Le Dieu unique, éternel et tout-puissant. Le Dieu des hommes. Le roi des hommes. Le Seigneur de l'univers. Le Dieu qui n'a pas conçu. N'a pas été conçu ne sera jamais engendré. Je commence avec le nom de Dieu. Le Dieu qui ne mange pas. Le Dieu qui ne dort pas. Le Dieu qui n'oublie pas. Le Dieu qui ne presse pas. L'envoyé des 313 prophètes.
نعم et des 124 000 messagers pour que nous puissions marcher sur le droit chemin de Dieu. Amen. Ensuite, que le salut et la paix soient sur tous les prophètes et les messagers de Dieu. De Mohamed jusqu'à Adam. Leurs familles et leurs compagnons. Et leurs amis qui étaient sur le chemin de Dieu. Louange à Dieu. Gloire à Dieu le Créateur. La 6e partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. Mamina Sayyidina Ali ani chetai jinowe kabako chamayira jinowe parani gele chamange jinowe bagabaga chamange ay jino tache ko halaki ka jine torobani tache kafa ko labaga bugurije Tiendo. Sayyidina Ali abe tasma devier Toko bingada ere. Amogo bala takami kata fami be. Ababla katai. Allahu Akbar. Sayyidina Ali. Cheta imba nofe. Ubitamana. Tiendo. Uyu klenyo nofe. Uyu aranke. Ni Sayyidina Ali se tabutada. Ubitalla kata. Unana safa jine do boroku. Kono kono. Ujine kafiri mika ngapare. Ka klobo obe kana fabe ka mangai ojine ne ko sa ko ay sagi sisa aborola aywa Sayyidina Ali cheta ko tuwoge nam Où vous serez tous maudits. Ana masagi amma betta chest zaka halaki o betta saka che abada ni chemme nyobe itano sigata ni te tachango matifula Rappelez-vous. Ayamiri mba hakli jigi. Ni jire kafri mangai. Ako Sayyidina Ali chetaima aya hakli jigi. Hier on a maudit votre collègue ici et lui brûlé. Kunungo awnya balmage tachenya ka jeni ka mugu ka bapu. Nous Abdul Asi kui. Maka jembamu. Amin. Kunungo awnya tachenya ko halakia ko mugu ya ko bapu. Ngo jine kele de awnyi. Ayo. Aw be kila ga nyishi aw mabi. Naam. Est-ce que vous nous connaissez? Ko kore abando koni. Ko abando. Ana tatu awla bi amaskini. Naam. Depuis le temps du messager Salomon, le fils de David, nous sommes ici. Ako kabini masa Suleimana ibn Dauda. Kabo klela awbiya. Okay. Aywa. Kabi masa Suleimana kle. Awbiya. O klemeni sadre. Saba chama. Naam. Saba keme chama. Awbiya. Tiendo. Ero ni jine ni bo mko abi jigi misiando. Sigata Allah. Nyebala ibangene bijja samina ni. Fer na fe ko mbiya ngata saba tani ko tamai. Naam. Agara ni de. Jine kafiri ngo ko kore awo bondo. Kabi masa Suleimana klela awbiya. Allahu Akbar. Naam. Nous les diables rebelles. On est jine murtilewiye. Jine shitanu. On est jine kafiru. Singo tawbeya. Siranda ubeya. Mimana awnja on bukeya. Aywa. Naam. Nous avons maudit beaucoup d'ancêtres ici. Awnye jamakulu temene chaman tacheya. Awnye manogoro chaman tacheya. Awnye manogoro chama halakiya kumagusa.
aw ye kɛlɛ jamakulu caman ta tiɲɛ nin ŋo in kɔnɔ yan k'o mago sa Allahu akbar aw b'a ɲɛsin an ma bi cogo di naam des hommes durs aw ye cɛgɛlɛ caman ta tiɲɛ yan forontigɛ cɛ minnu na fiyewu aw y'olu bɛɛ faa nin ŋo in kɔnɔ yan naam quand le bandit diable parlait a tuma min na jinɛ kafiri min kuma naam leurs étincelles sortaient de leur bouche tasuma kami bɛ ka bɔ a da kɔnɔ ta kami sew bɛ ban n'a bɛ pɛrɛ ta kami bɛ bɔ a da kɔnɔ kabako tasuma caman bɛ seri mɔgɔ ninnu kan naam ils ont jeté le feu à l'imam Ali et ses compagnons u ye tasuma seri Seydina Ali kan ani cɛ ta in kan baro yɔrɔ la i b'a dɔn yɔrɔ la ko barika ye tiɲɛ ye tiɲɛ don nin yɔrɔ in na i b'a dɔn n y'a dɔn ko o ye tiɲɛ ye wallahi n'i y'a dɔn i bɛ se k'a kɛ siga t'o la Seydina Ali y'a dɔn o de la boli tɛ yen siga t'o la boli tɛ yen wa saya tɛ yen fana ayi a bɛ ɲɛnabɔ de siga t'o la Ala k'a ɲɛnabɔ nka i k'a dɔn dɔnnibaa laalimu cɛtigiw ko cɛ min jira kira fɛ naam n'o kuma fa ale taara dimi kojugu cogo min na k'a kun tɛ taa ten ayiwa bon nin bɛɛ y'a sɔrɔ hali bi fɛn min tɔgɔ ko ji o ma min fɔlɔ ji bulɔkɔ bɛ ɲini ka sahabaw ni Seydina Aliyu faga subhanallah muhajirin ni ansaru ni kira jɔn bɛ u kɔfɛ olu bɛ kɛnɛ dɔ nin kan ye tiɲɛ don bon cɛ tan ni Seydina Ali bɛ ɲɔgɔn fɛ tan ji bulɔkɔ bɛ yen k'u fa funteni bɛ fan bɛɛ tasuma bɛ ka mɛnɛ fan bɛɛ takami ji tasuma ji de bɛ kan ka yelen ka na dugukolo bɛ yelen tasuma ji ka na i b'a fɔ denkɛ yelelen subhanallah naam fumée et vapeur se dégageaient entre eux a bɛ funteni ani sisi ye o bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ funteni gɛlɛn ni sisi gɛlɛn naam des mauvais gaz ani gazi kologɛlɛnw des odeurs piquantes ani kasa gɛlɛnmanbaw o ye tiɲɛ tɛ dɛ gazi minnu f'i bɛ sɔgɔsɔgɔ i yɛrɛ ma non la terre se tremblait avec eux dugukolo bɛ yɛrɛyɛrɛ n'u ye kulu dɔw bɛ ka wolo ka jigin ni jinɛw pɛrɛnna naam Aliou marchait comme s'il n'y avait rien avec ses Seydina Ali bɛ taama ni cɛ ta in ye i n'a fɔ foyi tɛ sen na fɛn tɛ sen na o fɛn tɛ sen na fɛn tɛ sen na naam ils ont marché jusqu'à la porte du puits a ko u taamana fo ka na surunya kɔlɔn donna la sa ils jettent du feu sur l'imam Ali o bɛ tasuma seri Seydina Ali kan u ye min kɛ Abdul Aziz la kunun o y'u ɲɛsin Ali ma n'o ye naam Ali neutralisait le feu par les versets coraniques o yɔrɔ bɛɛ Seydina Ali ma wuli fiyewu f'a bɛɛ tasuma ninnu ta tiɲɛ k'u halaki ni kuranɛ gundo ye tiɲɛ don a y'a dɔn sa mɔgɔ ye fɛn min dɔn ka nɔgɔya ma sa siga foyi t'o la e fa y'i ci ni marifa ye taa bila nin dugu in na i taatɔ kungo kɔnɔ i ye kungo fɛn dɔ ye marifa b'i kɛrɛ la kisɛ b'a kɔnɔ e yɛrɛ t'a dɔn f'i ye k'o kan ka ci sogo la e na se k'a ci ayi abada n ko dɔnni ka bon fɛn bɛɛ ye wallahi n'i ma fɛn dɔn i tɛ se ka foyi kɛ siga t'o la o k'a fɔ mangoro ka di i y'a dɔn de tiɲɛ don lemuru ka di i y'a dɔn de tiɲɛ don kuranɛ ka di i y'a dɔn n'i m'a dɔn dɔ wɛrɛ tɛ papiye kɔ dɛ siga t'o la wallahi Seydina Ali bɛ kuranɛ kudamu kuranɛ gundow k'o kɛ ka tasuma ninnu halaki tiɲɛ don siga t'a la non et par les noms les plus solennels de Dieu ani Ala tɔgɔ kɔrɔtalenbaw non jusqu'à ce que l'imam Ali lui ôte la vie et le fait périr fo Seydina Ali ma wuli fiyewu a ye jinɛ kafiri in ta tiɲɛ k'o halaki c'est-à-dire a tɔ kɛra sa n'a y'i yɛlɛma a bi kuranahaya dɔ kala ni jinɛ min panna ka na a b'o fa n'a ye yafilɛ a bɛ fɛn dɔ kala jinɛ min mana bɔ a b'o kala Seydina Ali ye fɛn kala nin yɔrɔ in na kabako don siga t'a la nka an bɛ taa la ni Ala sɔnna i bɛna Imam Ali ye sa naam Ali dit aux 10 hommes Seydina Ali ko cɛ ta in ma cherchons la protection auprès de Dieu contre ces mauvais djinns a ye taga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ jinɛ kafiri ninnu tɔɔrɔ ma a y'a kɔfilɛ a ko cɛ ta in ma a ye Ala ta ka deli
كوجينا كافر تورما آمين مرتو بلو وقت ما علي يبولا وكون إسرائيلو متانج سيدنا لبو يفويادو أكون على كدوه تشندو جيكي كاي أو علي يرى بلا بارا دولاسا ولا سوكا على بنياي تشندو كوبلا وكاتوكا على توفو وكاتاناني على فه كوجينا كافر نندورم كاكاندرا أنياني على فه نزيكي يرى نايا على كان يرى كيشي كوجيه فه بتورم آمين أن الله رجع بتورم آمين إمام علي ربنا كما آمين صلى على رسول وسلم نعم نظرك En répétant les noms les plus solennels de Dieu qui sont dans le Saint-Coran. أي على تقول تلونفو كبو قراننا أي على تقول تلونفو كبو قراننا تشندو أي تغني سرونغلا كبو قراننا سيكا فويت الله أي على ويل تقول قلونا كبو قراننا تشندو أكنا سراد أيوة نعم Malgré tout, il disait aux 10 hommes. وناتب أبي فيرو قلها تتايما مدو بافا بو قلها بره مدو بافا يكوكا قلها أيوة نعم Marchez en fonction de mes pas. أيا سيد دانزي دارولا أيوة أكنا جندا أيا سيد دا نسيدنا لسيد دارولا بلا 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 أيا سيد دانزي دارولا نعم Marchez en rang. أي تامن يونغو أيا تونغو nini ndada ni ndabwe minna menga bata danda dawrola no ya sebwe minna mo ka bata dai aya ta danda da nyongati se kaddan si dawrola بلا بلا nam Et déposez vos pas sur mes pas. aya se dan se no rakati juste ni o jembe ko jugudo سيكا فويت الله ko mo ko lege ما فوده do seno ko ga tama do seno ka amna ndakula ina dakula yorla liya jigena billahi سيكا فويت الله سارة ay tamoka سيدنا لسنو يبنفني سيدنا لسنو فايدة سيدنا لسنو ني سيد دروكا وهي غراندلي وهي كله بلني او نغا هيا ني جنا دوليدا سارة الله كان بلني الله كان فوي كان نعم Pas signe de 3 pattes sur terre. mi fe mingela ntifega mi nyana fiu ka fo ni seno sabai ntu fe أيوة seno fla ne ngini ne se o nodron abana الله أكبر ntifega seno sabai dre أيوة il y a explication non Seulement 2, mon pied droite et gauche. mɔgɔ bɛ sɛnɛ fila dɔrɔn na an ka taama in bɛɛ kɔnɔ أيوة ne nginize nɔ ne numanze nɔ سارة i y'o kɔrɔ dɔ yan ko maa fila tɛ yen سارة nin kɔrɔ b'a yɛrɛ ko maa fila tɛ yen dɛ سيكا تولا ni mɔgɔw nana i ka fɛn suɲɛ n'i ko i b'u jateminɛ u senna fɛ e ma sɛnɛ fila ye maa kelen se don a kuma i b'a kɛ cogo di o kɔni ye sɔngili ye n'i ye maa ta minɛ est-ce que olu bɛɛ ye sogo ye أبدا i y'a ye se nali ko ne seno a seno se no fila ngana saba ye dɛrɛ ne nginize nɔ ne numanze nɔ ni ye n kɔfilɛ ngana foyi n'o tɛ الله أكبر wa a kan'o diɲɛ dɛrɛ n'a y'o diɲɛ i ta bi tiɲɛ k'i halaki o yɔrɔ bɛɛ سيكا فويت الله a kana diɲɛ dɛrɛ أيوة naam Quiconque désobéit à ma parole. a ko mɔgɔ min mana sɔrɔ aw la ka ne ka kumakan in sɔsɔ k'o janfa a bɛ ka kuma cɛ t'a fɛ naam Celui-ci sera maudit et malléable par les mauvais djinns. o yɔrɔ bɛɛ jinɛw b'i ta tiɲɛ k'i halaki sisan sisan سارة الله أكبر a n'an da ko la i na da ko la nin yɔrɔ in na koyi سيكا فويت الله wa a cɛ taa si ma jigɛ ka bɔ si ta ma a ka jigɛ kɛ n'i jigɛna i t'i muso ye bilen dɛrɛ سيكا الله ala kana n jigɛ آمين ala k'an se da sen nɔ kan آمين bon a b'o cogo la dɛ nin tɛ taama yɔrɔ ye hali diɲɛ ne yan n'i ma taama nɔ kan i bɛ yeli janama kɔnɔ bilahi seyidina ali jogo kun ye min ye seyidina ali tabiya kun ye min ye a kun bɛ min fɛ a tɛ min fɛ n'i ma tugu o kɔ diɲɛ ni lahara bɛɛ i bɔnna bɛɛ la bilahi سيكا فويت الله سارة naam Ali marcha jusqu'auprès du puits. seyidina ali bɛ taama na a ma wuli fiyewu fa nana surunya kɔlɔn la Jusqu'à présent, les magies des djinns se multipliaient. o yɔrɔ bɛɛ jinɛ kafiri ni jinɛ ma yɛlɛma kow bɛ ka juguya a bɛ ka juguya ni kɔrɔlen dɛrɛ kabakow bɛ ka bɔ naam
Aliou déviait leur feu par ses mains. سيدنا علي بتصمة كتا بتصمة نبي تكشي تايبة ايوه وتاي بالله أما تكشي بايبة وبيبا أبيك تصمة ديفيه إنه في كلكا صدري إنه في مقا كلكا ما نبلا فلي إنفاق تافهم يا في كتاي نو يا تصمة كيلو كنا على بالك كيلو كتافهم ولا في بالله أتيسي كتاي ما تسالمه ايوه نعم La terre se tremblait et éclatait. dugukolo bi yɛrɛ wa dugukolo bi lamaga naam nin bɛɛ la En sortant des oxydes magnétiques. yɔrɔ bɛɛ la dugukolo bi yɛrɛ a bɛ lamaga fo oxyde magnétique bɛ kan ka bɔ a bɛ f'o ma ko Fe3 o ka ten الله اكبر n'i ye lakɔlidenw ɲininka u bɛ nin si dɔn nkɛ ايوه l'oxyde magnétique a bɛ fɔ min ma ko Fe3 o ka ten ko fo o de bɛ kan ka bɔ dugukolo yɛrɛ jukɔrɔ e y'o dɔn wa اي mɔgɔ min bɛ ekɔliso la a y'o ɲininka dɛ ايوه ko l'oxyde magnétique ye mun ye les fers chauffés au rouge réduits dans un ballon contenant de l'eau en ébullition on obtient de l'oxyde magnétique et un dégagement d'hydrogène n'i ye Fe nɛgɛ k'o fara gazi kan Fe plus HD on donne Fe3O4 plus HD qui se dégage o FeDO3 a bɛ f'o ma oxyde magnétique nɛgɛbo yɛlɛlen ايوه o de bɛ kan ka bɔ dugukolo jukɔrɔ ka na سبحان الله tellement tasuma cɛyara fo tasuma bɛ kɛ ji ye ka kɛ komi nɛgɛbo a bɛ kan ka labɔ سبحان الله naam Des alumines. dɔ wɛrɛ bɔra ko tasuma kisɛ dɔw bɛ bɔ comme des alumines i n'a fɔ nɛgɛ fuga yɛlɛlen tonton dɔ o ye aluminium n'i ye aluminium ta fuga k'a bila tasuma na i ye fɛn dɔ sigi tasuma kan k'a bila o la n'a sufɛra a bɛ yɛlɛ o fuganji bɛ ka bɔ cogo min na dɛ tasuma ji de bɛ kan ka bɔ dugukolo jukɔrɔ ten سبحان الله Seydina Ali ni cɛ ta كبكو Seydina Ali b'i se don a la a kalamanba a bɛ maaya jukɔrɔ bilahi الله اكبر cɛ ta in b'a kɔrɔ n ko fɛn dɔ la bi sa سيغاتو لا foyi t'an na bi ala kana foyi k'an na bi امين naam Aliou disait des choses incroyables. a ko Seydina Ali bɛ kuma fɔ kuma minnu yɛrɛ ye kabako kuma bɛɛ we sahaba cɛ ta in ko k'u bɛ kuma dɔw mɛn Seydina Ali da a ko kabako kuma we tɛ dɛ ani jinɛw bɛ kan ka kuma dɔw fɔ o ye kuma bɛɛ we nka naam Qui ne sont pas dans le Saint-Coran ni dans la langue arabe. a ko Seydina Ali bɛ kumakan dɔw fɔ ani jinɛw bɛ kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn fɛ arabukan tɛ kuranɛ haya tɛ nin tɛ latɛ ye nin tɛ gɛrɛki ye kabi ala k'u da o ma nin mɛn o ma nin ye ani jinɛw b'o fɔ ɲɔgɔn fɛ الله اكبر fo k'u bolo si ɲɔgɔn na aw ka y'a gɛlɛyalen ta dɛ ani den min wolola dugu kelen kabila kelen mara kelen ka lamɔ fa kelen fɛ walima yɔrɔ kelen na ka mɔ yɔrɔ kelen o den kelen ni aw taalen ci dɔ la kab'a wolola a ma taa dugu la aw tɛ dugu taa min na aw n'o taalen dugu la a gɛlɛyara o bolo fo o bɛ k'a dɔn fo aw tɛ min dɔn aw ko mɔgɔw y'o kelen ye mɔgɔw y'o kelen ye ابدا ابدا اي mɔgɔw cɛ ka jan dɛ ما بينونك mɔgɔw cɛ ka jan mɔgɔw cɛ ka jan والله an n'o tɛ an bɛ wolola ɲɔgɔn kan sisan o o tuma e ni ne ka taa yɔrɔ dɔ la a ka taa guwa e ka fɛn dɔ kɛ k'i yɛrɛ tila k'an ne tila ko o bɛɛ la ko an ye kelen ye gɛlɛyara dɛ ما بينونك hasidiya don والله o tuma Seydina Ali ko gɛlɛyara ko gɛlɛyalen fo Seydina Ali arabukan bila nka kaba wolola a ma kalan kɛ الله اكبر a ti diɲɛ kan wɛrɛ dɔ fiyewu sɛbɛnni na ani ye la an'u ka kabila n'u ka mara bɛɛ kɔnɔ ni larabukan tɛ كبكو mais a ye kan fɔ o tɛ Arabi Saoudite kitabu si la ani jinɛw b'o fɔ ɲɔgɔn ma كبكو nin bɛɛ la a bɛ jinɛw i bɛ jinɛw faalen kɔlɔnda la i b'a fɔ kɔnɔsu الله اكبر ni kuranɛ haya ni nbamuru ye naam Il discutait avec les mauvais djinns. ani jinɛw bɛ pɛrɛn ɲɔgɔn na ni jinɛw bɛ kuma a yɛrɛ b'u jaabi e ye mun ye e ye mun ye naam Par un langage qui est différent de toutes les langues sur terre. u ye kan dɔw fɔ a gɛlɛyara f'u ye kan dɔ fɔ cɛ ta in ko kab'u wolola u ma nin ka ziya dɔn o ma kan ɲɔgɔn wɛrɛ mɛn كبكو u ye kan wɛrɛ ta kun a gɛlɛyalen
Non. Les 10 personnes ne comprenaient rien. A ko cɛ tɛ yen mɛ n ye foyi sɔrɔ kan in na. U tɛ kan in mɛn wa kan yɛrɛ ye mun kan ye u t'o dɔn. Ayiwa. E yɔrɔ n'i ko ni maa min ye tubabukan fɔ ni e ma kalan i b'a dɔn tubabukan don mɛ i t'a kɔrɔ dɔn. Siga t'o la. Ni mɔgɔ min ye arabukan fɔ n'i ma kalan arabu la i b'a dɔn arabukan don mɛ i t'a kɔrɔ dɔn. Siga t'o la. Ni mɔgɔ min ye angilɛkan fɔ i b'a dɔn angilɛ don mɛ i tɛ se k'a kɔrɔ fɔ mɛ mɔgɔ ta in yɛrɛ ko k'olu ma se k'a dɔn nin ye mun kan ye. Kabako. Mɔgɔ bɛ kan ka kuma. Kuma dɔw la ko ale b'i ka komi a ka bolo su jini ɲɛna. Kulli. A tigɛ m'u la bilahi. Nka a diminen n'u kɔrɔ munna u ye Abdul Asi fa. Allahu akbar. Hali bi nin b'a kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye dɛrɛ. Siga t'a la. O la Seyidina Umaru an dali Faruku don dɔ la k'a to kalifaya la dɔ bɛ kan ka gulɔ min sariya min kan ka b'o la yan'ale ka sariya ko kuma fɔ gulɔminɛ minɛ basina kan i nugu tun da ka Umaru fa nɛni Umaru tɛmɛna kan sahabaw ko Umaru ma ko cɛ ye gulɔ min ko an ka sariya bɔ a la Umaru ko a y'a to a kana haju bɔ a la a ko sabu ne ye kiritigɛla de ye a ye ne fa nɛni n'a nana ne ye ko n ka sariya bɔ a la sariya gɛɲɛ kɛtɔ a la ni ne miiri jiginna la ko nin fana ye n fa nɛni a ye Ala dɔgɔya ka tila ka n fa nɛni o busan dɔ bɛ bonya n fa nɛni kama n kana da sago kan sabu ne fa nɛni tɛ maa mɔgɔ kun ye. Seyidina Ali bɛ ka kɛlɛ kɛ a bɛ ka kɛlɛ kɛ ni kɛlɛ min ye o kɛlɛ cɛ ka jugu dɛ a bɛ ka na jini kafiriw fa ko Ala ko a tɛ kafiriya fɛ Ala ko k'u fa a ko k'u fa nɔ. A bɛ ka jinɛ kafiriw fa ko jinɛ kafiri ninnu ye mɔgɔw tɔɔrɔ sa a bɛ ka mun fa ko a ka di Muhamadu ye n k'u fa a bɛ ka mun fa ko a ye anw ka cɛ fa kun n b'u fa a bɛ k'u fa ko jimlɔkɔ banna n b'u fa fali b'a la dɛ wa a bɛ k'u fa o cogo la. Siga foyi t'a la. Il est venu mettre ses 2 pieds sur la marque. O yɔrɔ bɛɛ Seyidina Ali nana sen 2 da kɔlɔn dawolo kan ka na jɔ kɔlɔn tindi ka sen 2 filɛ da la a kɔni a bɛna kɛ min ye sa o bɛ k'i ɲɛna a nana sen 2 da kɔlɔn dawolo kan tɔ ninnu b'a nɔfɛ juste Il a neutralisé beaucoup de mauvais djinns à la porte. a ye jinɛ kafiri caman halaki i bɛ jinɛ su tulen i b'a fɔ jinɛw tɛ Belebele. se bannen u bolo pewu Seyidina Ali ma tɛ kelen ye sa Digi sira. digi ma se fɛn la fɔlɔ an bɛ fɛn dɔ la de n'a ma se fɛn la fɔlɔ. Ayiwa. Il a baissé sa tête pour regarder le fond du puits. Seyidina Ali y'i kunkolo jigi k'i kunkolo suuli ka kɔlɔn kɔnɔna filɛ fɔlɔ a ɲɛ la kilomɛtiri 2 kɔni a nana i sen 2 jɔ a ma ban dɛ a y'i kunkolo Seyidina Ali bɛ kɛ k'i kunkolo suuli ka kɔlɔn kɔnɔna filɛ fo sahaba dɔ b'a fɔ i kɔlɔsi i kɔlɔsi sirannen don dɛ Ayiwa sirannen don. mais Imam Ali y'i kunkolo don ka kɔlɔn kɔnɔna filɛ k'a kunkolo jigi k'a filɛ ko ɲuman ka ɲɛ nbamurutigi Imam Ali kelen L'imam Ali dit Seyidina Ali ko yɔrɔ la sa tuma min ne ye kɔlɔn filɛ a ɲɛ b'a la tasuma kami de bɛ ka seri tasuma mɛnɛ bɛ seri pɛrɛnga bɛ bɔ kɔlɔn kɔnɔ a yɛlɛla i janto la han cɛ ka yɛlɛ bɛɛ tɛ siran ye dɛ Ayiwa. n'a gɔnna ka se yɔrɔ dɔ la cɛ b'i yɛlɛ pour que ka nɔgɔya wa cɛ ka yɛlɛ dɔ bɛ yen o kɔrɔ min fa bi yɛlɛ dɔ bɛ yen o kɔrɔ ko gɛlɛyara n bolo yɛlɛ dɔ bɛ yen o kɔrɔ ye labɛn bɛ fɛn bɛɛ ka min ka di a kɛ na Tiɲɛ don. yɛlɛ dɔ bɛ yen o kɔrɔ ye ne yɛrɛ sirannen don Ayiwa. mais Seyidina Ali ye yɛlɛ min kɛ o ma ɲi dɛ Siga t'a la. o kɔni bi kɔni an b'a bɔ joona bi Siga t'a la. kɔlɔn in bɛ yan depuis masa Solomani tile a bi a kɛ bɛ ka yanga k'a jamaya ka waledenw fa yan ka da sago Ala ka niw ka yan nin ye Seyidina Ali sen jɔlen kɔlɔn tindi kan bi Tiɲɛ don. Belebele. jinɛw tigɛ l'u yɛrɛ la sa dɛ pilaki turu bɛ sira la ko hali kɔlɔn pɔndɔ tɛ se n'a m'o yeele Seyidina Ali cɛ ta siri a ma se ka fɛn kɛ fɔlɔ Ayi. pilaki turu bɛ sira la ko hali waraba sɛnɛ tɛ kungo kɔnɔ Kabako. mais Seyidina Ali senna bɛ yen dɛ A bɛ yen. nka sen wɛrɛ nɔ tɛ yen dɛ Ayi. Seyidina Ali sen 2 tuma min n'a ye kɔlɔn kɔnɔna filɛ a ye yɛlɛnni dɔ kɛ Ayiwa. o yɛlɛnni man ɲi dɛ o yɛlɛnni yɛrɛ ye jinɛ dɔw bi dugu ma Sangare. o kɛra min kɛ mujiza b'a ka fɛn bɛɛ la Ala ka filɛli man ɲi jinɛw ma Siga t'a la.
سيدنا لي نيتورو جينا دو نينا دودو كا نيتورو انيلا كا نيوا انيلا جي يلو روبا كابا سبحان الله اما كو فيو كا نيوا جينا نيلا جينا جولي جينا يللا اما ندوفو كا نيوا ما نيوا يردي امين الله اكبر نو برنا دو بي بدو ولا دو نيوا لي دوبي وما كما فلو اي على قصيدامو امين تمامنا يلم ذنيك اي كانو تشتاي منام Donnez-moi des cordes. ago aya lajede aka jurdo dia de juru ay juru dia ايوه ay juru do fara nyonga ko lu dia jona nam Je vais leur attacher à un suspensoire. mbi juru nunu ziri siri nyona mba siri juru flela ay juru dia golo munu mabulu ayu do kundu nyona ايوه juru kunguru mana ke minhu ayu fara nyonga ايوه ma meleke nyona ka siri juru flela now Pour puiser de l'eau. mbi jibo sisa ouais now Vous allez boire de l'eau tout de suite. wallahi abeba mi ka kono fa jimlo ko bita sisa بلبلي yaman wada islamo سكت الله now Le diable avait dit ago jina kafiru ko now que cette eau ne sera bue par aucun être vivant. ako jindi mi ala ka dave vui fe nindugu kulinga ko ji ko dave jitami nindugu kulinga jina ukuti now Sauf eux-mêmes. ko fana kara lu jina kafiru now Mais ils ont menti. سيدنا لكو كوي كالوتك وكمني كالوي كالو سكت الله والله كالودو نعم Mais moi, à l'eau, je vais le boire. والله كلو إنجي انت بويا فيو فنغا جيمي سماري نعم Je jure au nom du Tout-Puissant. والله بارك الله ako nyingale alaka alayala nyingale alaka sebeyala nyingale lawrisi batiki alala نعم mi kolo injimi سكت الله الله اكبر رامي ده نعم On va tous boire cette eau. wa beba mi jimbe سكت الله jiti bi jukudi نعم Et apporter la part du prophète. wallahi nata mbinage noye nfakoroba o denge muhammadu ala ka kira folo muhammadu kira laba muhammadu amma mi anata jida ma bi mi جندو وبك سكت فوق khatimu rusulu bi mi mutawuni bi mi mutiwuni bi mi kadamu sidiki bi mi wallahi ya ba mi nabi mi muhammadu bi mi kira folo bi mi kira laba bi mi jina ko jindi mi galobi حبيبي jindi mi jugudi abibi حبيبي abimi yɛrɛ de amma mi fa mi ɲininka ايوه amma mi hɛrɛ sira kan ngale ni ala la amma mi سماري nin yɔrɔ in kɛra min kɛ baara gɛlɛyara kun ايوه ala k'a nɔgɔya امين naam Il a attaché les cordes au suspensoir. o yɔrɔ bɛɛ a ye jurukisɛw siri siri ɲɔgɔn na kelen kelen fila fila ka sɔrɔ k'o siri juru file la ne suspensoir ايوه sababu k'a ma ko ali k'e kɔni b'i tugu ka juru jigin ninnu kan ko ji min sɔrɔ ka ko dɛ seyidina de ko ngale ni ala ka ala la ji min سكت فوق الله i janto la han ايوه kan'i kari nkalon kan سماري ni silamɛ ko walahi o kɔrɔ k'o tiɲɛ ye جندو mɛ n'i ko walahi nkalon kan kojugu b'i la dɛ سكت الله walahi kɔrɔ de ye ko n ye ngale ala ka alaya la walahi سكت الله bilahi kɔrɔ ye n ye ngale daba masala dani tigi la نعم ala yɛrɛ la جندو talahi kɔrɔ ye n ye ngale masala min ka se kɔrɔtalen don سكت فوق الله بلبلي mɛ anw bɛ nin ngaleli bɛɛ kɛ bi kanu kan ni kuranɛ cɛ نعم n ka pan n ka jeni n ka mɛnɛ n ka sisi نعم ni n ba cɛ سبحان الله e dagaden e ni ba cɛ mumi ni ba cɛ ايوه i ايوه tigɛri ba la والله i
iba yukonota kalo konondo ibi badebela kalo konondo ibi badezola kalo konondo nashima muila sabe maduila ibi badebela ebatsiga da konoka ebatsiga da kereka faka wuli kiyelama ebatsiga da koka ebi badebela ebayi banye kabola eyi sigi base ka savla ebi boki baka ka fono baka ebi smone ki baka ebade bi saniya ebayi bere ki tare fe krobera esola ka polisi blay bobar la ko americain ni bache fek me meni bache daga de attende kele abracha ngata ka beni bache mumini bache aywa itigari bala eni bache ti fezebe jina garo la ni bache shone garo la ni bache gare tewli garo la ni bache limito mi yoro ni bache circulation la ni bache abu mungara e bay muye ay baga muye sida fu flagrome 0 dagati wallahi dagade ga je fu wede 0 wa ga lahare fu abraji abajaduna aywa imam maliko na ko dagade ali sayyidina ali ti tama min tifla abada aywa ko nale ku sedan zi darola fatu ngo dagade nale doni ga doro bitunu bilbile ibitunu aywa atago ibisade ngi bitu wera de senale bitunu la pe na taboy dagade cendo ala kana ngai ami ala kana bona ami unala ni papini wati banale aywa ngai kare sayyidina ali ni jine kafiru ka manga no jine kolo kasheti woro nai naam ko wati min drama ko bana aywa ambi dugo ke nyonye naam ambi dugo nyini aw fana fe wanga foli bi aw yi naam anga barka da bi ayi cendo anga wali mando bi ayi siga fo talla ambade munu moro ka du kono kana naam kana ledu dafala anga foli bi beyi o kaka anzigi nyomenu bana bi lamenina ni chien kloe naam anga foli buyi anga dugo buyi o kaka ambi dugo nyinu fe aywa mo wara munu globana chuga wara wala arajo la naam anga foli bu beyi kaka anga dugo bu beyi klobila sidna ali ko naam kira ko di cendo farawro futu ay ala kira ka ko naam sallallahu ta'ala wa sallama wasali oy ala ko di siga fo talla farawro futu la ay bo ala ka ko mo min zendu la o senzi ga yi ala ka nemana naam jeni la rabbe siga tola ni ala ye toro min zuma o sigi mo ka cendo ayetu ala ko naam wa ala ba wasa siga fo talla ala ko si vous aimez vraiment Allah naam suivez-moi sangara nabi ni ala fait ayetu ngo cendo si vous aimez vraiment Allah nabi ala fait tiena suivez-moi aywa ayetu ngo Allah vous aimera wa ala bitugoko et il vous pardonnera vos péchés abi ya faka jirumula sangara siga fo tola joga sigi ko akmana ala bi ya fayma ala bi hinela cendo wa ala bi jeyma wallahi meni jo de saraka sigi alama e jigi tigele ka sigi alama muso bane ko ila chaw bane ko ila ka sigi alama ala ko yande blede ay abada ala ka sigi alama akmana ami cheninga barula imam ali ay karamo ko nyininga sayyidina ali dono islamiyya la shi sanda okera à 10 ans wallahi meni yo laje kananga tubide nunu laje sambi woro ko kulebe misir la ko tubide abi yere la du bere kanda nyi nunu yela tiwo na jigi da alaka minge ga demise ko na ito do abado minge tropoche ko na ito do ijigi tigele muso bane ko la dienti faible kasoro kan yukuru kadu misir ko on law meto ka wele bla ala kuma chama ay to nga tubu ala ko ni barani ma kali anga nchestri anga sadake
jena tige fo fo mi saka atige herela o sabari Chindo. naga ti jejo de wannan naga ti lahara jo na ya to ai war tro jena ya naga bi war tro chendo nga ko to ko jejo ra de Aywa. Faraj. war ti jejo na zaro ko ko l'argent ne fait pas de bonheur ko wari ni herati kli mo bi saka heresto war ti ku fi Aywa. Chindo. nga mo bi saka war tro wa herati la war ti chama nyani ne toro le saka ledo Chindo. toro buka dugu buka billahi Sigatalla. anga foli bi be Kaka. ambade mun fana dugo nyina ve n'ala sɔnna imam ali bonya kama an y'a ɲini ala fɛ hamina ko ninnu ni gamiw ala k'u bila an ka jamana ala k'a kisi ala k'a tama sigi ala k'a kɛ hɛrɛ ye ya rabi ama baara tɔ ye ala k'a nɔgɔya an bolo ala k'a nɔgɔya an bolo kira bonya kama seyidina ali kama serifiw bɛɛ kama aw yɛrɛw kama sallallahu rasulillah hada salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu